opération min kɛra Menaka min kɛra Kidal ani min kɛra Kemparana opération façon kelen tɛ voilà a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi décembre ni kunna Mali kun kan ka attaquer sira bɛɛ fɛ ni décembre in na munna barisabula an ka terroriste minnu kun bɛ Algérie u ye dɛmɛ sɔrɔ 11 millions d'euros donc u ye wari in tila k'u bɛna tɔn fɛn fɛn bɛ yen k'u b'a bɛɛ ci MMA n'o ye mouvement Arab d'Azawad ye ACIA k'u b'a bɛɛ ci CEMA Yafama b'a la a sugu o sugu fɛn fɛn bɛ Azawad ko fɔ k'u b'a bɛɛ ci k'u b'a bɛɛ kɛ kelen n'o ye Front pour la libération de l'Azawad maintenant n'u y'a bɛɛ kɛ kelen o ka fisa ka forces disperser u bɛ jɛ ka offensive lancer Mali kama u ye nin réunion kɛ le 24 Algérie u ye réunion kɛ le 26 Algérie u ye réunion kɛ le 28 Algérie u ye réunion kɛ le 30 Algérie k'a lajɛ centre bɛ occupé cogo jumɛn Tsadi bɛ occupé cogo jumɛn u kelen ka nin kɛ u ye wele bila mɔgɔ ma mɔgɔ si m'u jaabi u bɔra Algérie le 30 ka na Mali territoire kan le 1er u natɔ Mali territoire kan u ye fɛn wele u ye Kidali wele Kidalikaw ma sɔn ka taa u ye Tsadi wele Tsadi ma sɔn ka taa u ye Abebara wele Abebarakaw ma sɔn ka taa donc terroriste fɛn fɛn bɛ évoluer u y'o kɔsɔn k'olu wele barisabula population civile bɛɛ y'a yira k'a fɔ ils sont avec leur autorité u n'u ka terroriste damaw de taar'u sigi sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 8 k'u bɛ baara in labɛn bref armée ye min k'u la o ma dogo mɔgɔ si la n tɛna segin o kan o opération in dɛ o wariw de tun kan ka tila ka centre attaquer ka nord attaquer ka attaquer caya sandare nin bɛɛ de kun donnen don ɲɔgɔn na donc an kun tɛ se k'an ɲɛsin Kidali dɔrɔn ma force bɛ disperser fan bɛɛ fɛ o de y'a to ne b'a fɔ ala ko bɛ Mali ko la quoi nin décembre de kun kunna k'o tugu Mali ye turu ɲɛmɔgɔ in bɛɛ éliminé donc u ye défaite fɛn fɛn kɛ u ye Kidali o don o drone Akensi ye 2h25 minutes de kɛ tir la 2h25 minutes a bɛ tir la ka yen bɛɛ éliminé Menaka à la frontière Mali nigérienne yen nɔ fɛnɛ tugun Bonteli sir'u la ka bɔ hakili ma Kemparana u ye défaite min ta yen mɔgɔ t'a danyɔrɔ dɔn donc u ye défaite sɔrɔ fan bɛɛ fɛ u ye défaite sɔrɔ fan bɛɛ fɛ bon n'i ye nin jateminɛ k'a lajɛ défaite kɛra fan bɛɛ fɛ parce que décembre de kun y'u ka kalo ye décembre de kunna u kunna attaque multiplier ka attaque multiplier ala ni armée ka professionnalisme n'a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri an y'a bɛɛ déjouer mais an bɛ min fɔ population ye vigilance parce que terroriste filɛ nin ni victoire ta k'a bila kunna k'a b'a ta sara a b'a ɲini k'a b'a ta sara waati bɛɛ population ka vigilance kɛ population ka continuer ka armée informer k'a ka finitigiw informer c'est pas parce que an ye dessus sɔrɔ kan k'an ye se sɔrɔ kan nin waati laban ninnu kɔnɔ hey mɔgɔ ko hakili t'u yɛrɛ la dɛ ni gouvernement ye mesure min fɔ an ye an ka da jamana in sariya la an ka to a kɔ n'a fɔra an kana fara ɲɔgɔn kan an k'o to yen n'a fɔra an ka pétard k'o to yen an k'o to yen n'a fɔra an kana non voilà an k'a dabila jamana bɛ yɔrɔ min na insécurité de bɛ yen ça fait fɛn min don don o don de ye kɛlɛ wa don o don kan ka kɛ victoire ye Mali bolo ça fait ala ye diɲɛ don o don dan an kan ka victoire de ɲini k'a kɛ donc an b'a ɲini an ka jamana denw fɛ mɔgɔw ka t'u ka finitigiw kɔ ni mesure min fɔra an k'o respecter vraiment nin kalo in kɛra alhamdulilayi ye quoi terroriste ɲɛmɔgɔ caman à part Algabas a bɛɛ éliminé la mais buma bɛ Bilal la Aga Sherifu ale ka photo bɛ ka circuler réseau sanfɛ caman bala ka ɲininkali kɛ k'a sara dɔw ko k'a blessé non ale ka lahalaya bɛ cogo di a ma sa fɔlɔ mais i b'a dɔn bombe nin filɛ a frein n'a y'i gosi an nagari kɔrɔbalen i bɛ sa kɔfɛ Akensi a dɔrɔn a sɛbɛn i b'a bi kunna bombe min don u b'ale wele de ko thermobarique bombe thermobarique c'est une bombe n'ale cira rayon solaire bɛ tila k'ale frein sama ka taa n'a ye wa n'a frein y'i sɔrɔ ale frein man'i sɔrɔ ayi don makɔnɔ de don donc ale blessé de donna Algérie a bɛ furakɛli la yen depuis o don a bɛ soins intensifs la waati dɔ la a kun taara koma na mɔgɔw y'a miiri o la k'a sara mais jusqu'à présent an ma confirmation sɔrɔ a ka saya ko la mais a bɛ sa Algabas dun erreur kɛra Algabas tun bɛ yan a kun tɛ yen mais bɛɛ ni nin yɔrɔ bombe de don a kun yɔrɔ min a bɛ yɔrɔ min a kun b'a yɔrɔ dɔn an b'o to dugu la a kun bɛ yɔrɔ min na ale ta cira ma a b'a ta sɔrɔ a ta ma bara la nin yan a tɛ furakɛli la nin yan non c'est a bi kunna fɛn min don ka nos matériels sont invisibles Mali kɛlɛkɛminɛn tɛ i ɲɛ la bi dɛ i b'i nin yɔrɔ sɔrɔ yen de parce que i tɔgɔ de b'a kɔnɔ i jɔ i ja de b'a kɔnɔ. ok bon opération bannen an ma u ka communiqué officiel k'a fɔ k'u ka mɔgɔw sara c'est à dire blague yɛrɛ min kɛra président kura ye ale fɛnɛ ma bɔ ka kuma est ce que doute min b'a ka ko la o tɛ doute in tɔ renforcer parce que ale min ye président n'i ka élément bin e kɔni kan ka se ka bɔ ka kuma dɔ fɔ. I bɛ kuma dɔ fɔ n'a y'a sɔrɔ i tɛ koma na kɛ
ale yɛrɛ ta filɛ nin ye hali o don machine kun ko kin machine an kun bolo k'a sara mais après machine tila ka taa tun machine kun jɔra donc ale bɛ kɔma na a bɛ se ka mun délation kɛ n'u b'u yɛrɛ ɲini de a bɛ animation na donc b'u yɛrɛ ɲini bi de cɛ ni ne do koyi an m'a fɔ mɔgɔ tɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ n'a y'u jɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan diɲɛ dugu ja Mali de tɛ tun c'est fini quoi nin ɲɛdɔnna ninnu ye politicien ka waati de quoi nin tɛ kɛ sɔrɔsi tile la quoi ka taa ka t'i sigi territoire kan k'i b'i sago kɛ ka gouvernement wele ko négociation ou bien force kura parce que u y'a bila u kunna n'u ye force kura créer comme Assimi ko l'accord n'est plus d'actualité l'accord est caduc donc u bɛ taa accord kura créer o kunkolo kelen de do koyi u ye nin de kɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw la 92 voilà u ye nin de kɛ 92 ka na 94 u ye nin de kɛ accord de Tamaracet 91 u ye nin kɛ pacte national 92 u ye nin kɛ flamme de la paix 94 u ye nin kɛ les injustices 2006 u ye nin kelen de kɛ accord pour la paix accord de Ouaga u ye nin kelen de kɛ accord d'Alger u ye nin kelen de kɛ donc u baara de do ils changent de nom mais c'est les mêmes têtes a bɛɛ ye mɔgɔ kelen ninnu de donc aw kana da ninnu na fo ka jɛ wuli ninnu bɛ minɛ ni kɛlɛ de parce que voilà bon o de ye réponse ye nin ye Assimi ye kuma in mɛn o ma fɔ an ka sigi ka fɔ k'u ya an bɛ sigi k'u bila ka taa lahara de non sigi ka fɔ parce que politiciens bɛ se fɛn fɛn o ye sigi ka fɔ ye quoi parce que i b'a dɔn ni ni terroriste ni rebelle sigira ka sigi kuma rebelle ko ye marché de ye quoi c'est un fonds de commerce ni rebelle ye marifa ta e bɛ se ka wari labɔ 200 milliards 300 milliards faso kɛsu kɔnɔ k'i bɛ taa kuma n'u ye i bɛ taa i n'u b'a tila i bɛ mobiliw labɔ i n'u b'a tila i bɛ tila ka fɔ tun ko bon k'an b'u ka mɔgɔw ta baara la insertion socio-professionnelle la i b'a kalama n'u ye mɔgɔ 30 d'i ma i b'a kɛ 60 i yɛrɛ b'i den ni somɔgɔ 30 ta ka fara ka mɔgɔ 60 politiciens tun bɛ nin de kɛ o c'est pour cela u denw bɛ placer yɔrɔbaw la n tɛna barakɛyɔrɔ tɔgɔ fɔ kuma bɛɛ parce que olu yɛrɛ de ni mouvement il y a un mouvement armé ɲɛ donna na dɛ parce que an ka mɔgɔw de y'a diyaw la on n'a jamais fait face militairement à ces gens-là on a toujours négocié la paix o de ye ninnu caman an b'u entretenir an bɛ wari d'u ma an bɛ tila tun ka taa négociation sira fɛ an bɛ wari bɔtɔ n'a sɔrɔ 200 milliards don an bɛ 150 milliards d'u ma an yɛrɛ bɛ milliards 50 tila ɲɔgɔn cɛ donc n'u ka mɔgɔ 100 kan ka taa baara la an bɛ mɔgɔ 200 ta 100 y'an yɛrɛ ka mɔgɔw ye n ko don tɛmɛna maliyɛn denmisɛnnin dɔw tun bɛ bɔ yan ka taa Azawadi carte ta 200 000 francs pour ka se ka concours sɔrɔ Azawadi carte ne de bɛ k'a bɔ k'a f'i ɲɛna maliyɛn denmisɛnnin dɔw tun bɛ taa tellement que jamana kun binna ka se niveau dɔ la mouvement armé kun jamana de quoi cahier de charge b'u bolo u ka cahier bɛ rempli u ka mɔgɔw bɛ taa mɔgɔ 1000 mɔgɔ 2000 l'administration même se porte garant ka t'u bila cantonnement kɔnɔna la u bɛ balo ka fɛn ni fɛn bɛɛ kɛ ka tila k'u wari d'u ma wa n'i ko ka arme déposer arme b'u bolo a bɛ arme 100 bɔ awɔ mouvement armé arme b'a bolo a bɛ arme 100 bɔ ne ka arme déposer a bɛ arme dɔ ta ka na d'i ma arme wɛrɛ b'a bolo so kɔnɔ wa n'a y'o kɛ a b'o sara ta i bɛ taa a b'a ta baara la a b'o sara ta ka tila ka déserter ka taa trafiquant drogueya fɛnɛ kɛ tugun n'o arme kelen k'o fana wari bila kun a bɛ se tuma dɔw la ninnu bɛ se ka sara 3 4 ta anw kun tellement que u bolo ko fanga bɛ politicien ka fanga de quoi u bɛ lajɛ u jamanen don ONG kelen bɛ ka jigin tubabu ka ONG bɛ na ka na panneaux ni fɛnw sigi ka moyens sugu bɛɛ d'u ma u ye hɛrɛ ça fait u ye nord ko kɛ jago de ye quoi nord crise u ye nord kɛ u ye nord di tubabu ma k'a jago de mouvement armé ninnu ils n'ont jamais pensé au bonheur de la population maintenant du nord u ye mɔgɔw bali ka taa école la u ye mɔgɔw bali kalan na u ye nord bali développement na i bɛ goudron da u ye olu mɔgɔ kelen bɛ ka goudron tigɛ ka min dun des routes qui coûtent des milliards i bɛ ambulance san ko ka taa banabaatɔ ta ka t'u bila ko ambulance kelen ta otage la i bɛ BJ di baarakɛyɔrɔ ko mɔgɔ kama baara in bɛ k'olu yɛrɛ de nafa u bila ka BJ in fana ta ka taa feere dafɛ dugu dɔ la politiciens sigilen ɲɛ bɛ nin bɛɛ la politicien c'est pour cela ne bɛ taa mɔgɔ min b'i jɔ k'i bɛ Assimi Clé critiquer t'i ka gestion lajɛ quoi mɔgɔ dɔ bɛ se ka Assimi jalaki dɛ mais ni politicien ninnu tɛ u ye fɛn bɛɛ ja don mouvement armé bolo o de ye mouvement armé caman n'an kumana dɔrɔn accord bɛ signé wari bɛ ta ka d'u ma commission dɔ bɛ dilan 5 millions 3 millions 4 millions o bɛ d'u ma kalo la mobili b'u bolo u musow bɛ circuler o la colonel fɛn tɔgɔ ye di général de corps d'armée Ismaël Wage accord tigɛ CSA comité de suivi de l'accord Wage ye lettre circulaire bɔ k'a arrêté k'a jɔ ka tila k'a fɔ ko n'a mobili bɛɛ ye Wage ye mobili bila ka gendarmew bila ka taa mobili minɛ dɔw muso la fo sugu la fo sugu la u bɛ ka marifa ta jamana kama u musow bɛ ka circuler jamana mobili kɔnɔ ni a ye taa général de corps d'armée Ismaël Wage a ye taa ɲininka du au même moment an bɛ ka kɛlɛ kɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn na u cɛw bɛ ka marifa ta an kama o wagati kelen u musow bɛ ka boli an ka mobili la u denw bɛ ka boli faso mobili kɔnɔ wa an donn'o n'a kari n'a ye on leur paie par mois e cɛ jamana kun binna koyi ça fait i b'a dɔn mɔgɔw tɛ transition in nafa dɔn mɔgɔw tɛ transition in sara sɔrɔ quoi transition dan tɛ kɔngɔ ni dumuni dɔrɔn ye quoi tu sais que hali i falen i bɛ se ka sa
il fallait dumuni na marifa bɛ ka ci la il fallait fɛn bɛɛ la mɔgɔ min y'i bɔ lakana ma quoi a ye fɛn bɛɛ k'i ye diɲɛlatigɛ la quoi mɔgɔ min y'i lakana a ye fɛn bɛɛ k'i ye quoi politiciens ko ko lakana de ye fu ye ko tɛ koba ye ouais donc la crise au nord là c'est un fonds de commerce pour les politiques u bɛ mɔgɔw recruter nin de u bɛ wari labɔ faso ka segu na nin de hali san ni nana ni audit kɛ san ko ka fond dɔw lajɛ ko fond dɔw ta yɔrɔ min na i tɛ ɲɛ sɔrɔ fond ko la. Bon, mais an bɛ se k'a dɔn a bisikiya k'a fɔ ko farako min kɛra Tizawaten ko nin y'u affaibli dɔɔni wa. affaibli tɛ dɛ u banna yɛrɛ de mɔgɔ si tɛ yen tugun u tɛ mɔgɔ kelen dɔ tɔgɔ fɔ ye mɔgɔ tɛ yen i bɛ cɛ o cɛ i kun ta b'i la datugu o mɔgɔ kelen tɛ yen a ye dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn an bɛ direct de la dɔ ka bila commentaire la k'a bɛ mouvement armé cɛ kelen dɔ k'a filɛ nin yɔrɔ la Mali kɔnɔ dɔ k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ si tɛ balo la a bɛɛ sara parce que dugu wɛrɛ de b'u kɔfɛ quoi dugu wɛrɛ de b'u kɔfɛ Mali yɛrɛ malidenw tɛ. C'est des pays voisins de b'u furu n'o de bɛ cɛw d'u ma o de bɛ fɛn d'u ma sinon a ko n ka taa négociation na dɔ k'a kunna bɔ dɔrɔn k'a b'i sigi ni Mali autorité ko négociation a tɛ yen ayi a tɛ yen a tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen tugun an kɔni bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ n'o tɛ a ye leader de mouvement armé leader kelen mɔgɔ tɔgɔ fɔ n ye a ye kelen tɔgɔ fɔ bila dɔrɔn a tɛ yen a bɛɛ taara lahara ni min tɛ bana dilan kan o taara lahara. an ta kɛ fana an y'a ye k'a fɔ ko. o ko fɛn bɛɛ kun ye kelen ne y'olu bɛɛ fɔ. an bɛ taga ɲɛfɛ Bumabel Jawara an y'a ye k'a fɔ actualité kɔnɔna na Syrie b'a kɔnɔna na nin wagati la maa caman b'a la ka ɲininkali kɛ ko yalama président ale kɔni gɛnnen ka bɔ fanga la a ka allié dɔ tun ye Poutine ye anw ni Poutine ye partenaire ye AES jamana yalama nin tɛna se ka fɛn dɔ se AES jamana ma ou bien ka analyse jumɛn kan. minnu bɛ ka nin kuma fɔ n b'u ɲininka minnu bɛ ka nin kuma fɔ dɛ ko Syrie ko irisiw bɛ yen ko Bachar Assad binna ko wa ko Mali fana b'a ɲɔgɔn na ko parce que an k'ale ye irisiw ye a y'a f'u ye ko Union soviétique cira ko Mali ma bɔ a nɔ la irisiw yɛrɛ farala Mali ma bɔ a nɔ la alors que Union soviétique tun ye Mali ka premier partenaire de Union soviétique irisi tɛ dɛ irisi ye kɔsana ko ye URSS yɛrɛ cira Mali ma bɔ a nɔ la a y'u wuli k'u lasigi ni ŋani juguya kuma min b'u da a y'a f'u ye ko irisi Union soviétique yɛrɛ farala Union soviétique farala ka bɔ ɲɔgɔn na Mali ma bɔ a nɔ la l'URSS était le premier partenaire du Mali bɛɛ ka taa lajɛ à hauteur de 28%. France tun ye 24% ye URSS farala Mali ma bɔ a nɔ la kuma tɛ Syrie ma minnu bɛ nin kuma fɔ u tɛ foyi dɔn. Irisi ka base dɔ tun bɛ Syrie base min bɛ kɛ an ka minɛnw transporter ka na k'o faciliter mais ko base wulila ka bɔ yen nɔ est ce que a tɛna na jouer an ka yɔrɔ dɔ la. non mɔgɔ si ma fɔ ko Irisi ka base wulila mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ. base ma wuli. Irisi ka base saba bɛɛ b'a nɔ la. maa si tɛ se k'a fɔ ça fait des rumeurs ne t'olu jaabi quoi anw ye kunnafoni sanumandilaw de kunnafoni yɛrɛ de b'anw bolo a jɛlen donc kunnafoni kuntan ne t'o jaabi les Irisi a 5000 hommes en Syrie répartis entre 3 bases une base maritime une base aérienne et une base terrestre a base bɛɛ b'a nɔ la. Irisiw ka mɔgɔ fana bɛ yen Irisiw ka mɔgɔ fana bɛ yen a y'a f'u ye ko ne Bumabel ko Irisiw ka mɔgɔ fana bɛ yen mais u bɛ ka taa tɛgɛrɛ fɔ islamiste radical de kun nin cɛ kelen Djoulani nin de ye Bataclan attaqué nin de ye France attaqué nin Lafarge France tun bɛ bon olu ko ko Irisiw tun ye partenaire ko France fɔlɔ partenaire de tun ye Bachar ye France de tun bɛ ka Bachar soutenir mais France c'est pour cela Ala ye barika bɔ France la France taara ka taa Ala minɛ a bɛ ka Bachar soutenir a bɛ ka taa marifa di nin ma Djoulani ma Mohamed Ould Djoulani Mohamed Ali Djoulani a ye taa lajɛ nin ye terroriste ça fait 22 ans a donna terroriste la 2000 il est né en 1982 il est terroriste depuis 2000 depuis à l'âge de 17 ans ça lui fait 22 ans terroriste entretenu par les Américains de marifa d'a ma ka muru d'a ma il fut prisonnier en Amérique a tun bɛ kaso la Américains tila k'a bila tun a kɛlen ka na Al-Nusra créer quand il est reconnu terroriste international tun bɛ Américains ka liste noire kan Américains tila k'a kunkolo bila en prix $10 millions ko ni mɔgɔ min sera ka cɛ sɔrɔ k'u bɛ $10 millions d'a ma o cɛ kelen de financé par les Américains diɲɛ tiɲɛ bɛ min diɲɛ tiɲɛ bɛ min diɲɛ tiɲɛ bɛ min est ce que ni kun y'a fɔ aw ye ko des islamistes radicaux cherchés par l'ONU ONU yɛrɛ mɛ cɛ ye mun fɔ o don Djoulani ye mun fɔ a ka interview la kunun ko ale bɛna taa ko le transfert du pouvoir k'a bɛ kɛ sous l'égide de l'ONU alors que ONU ka mandat bɛ nin kɔ ONU ça fait n'i bɛ ONU dɔ tɛ kulonkɛ ONU na quoi ONU kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ONU ni Américains nɔ don awɔ mɔgɔw ka taa ça fait komi an tɛ français maîtriser quoi ni tubabu ko terroriste an b'a ko terroriste n'u ko djihadiste an b'a ko djihadiste les premiers le djihadiste les terroristes les blancs tubabu de terroristes tubabu de djihadiste. mais pour an bɛ ka cɛnni kɛlen ka fanga minɛ u bɛ ka a tɔgɔ yɛlɛma sisan ko rebelle. u m'a tɔgɔ da ko rebelle a
ale de armée Bachar non irishi na Bachar tene irishi la de bon na janfa Bachar na muso na deme irishi la de na soro duty ba la parce que avion no binen Bachar fene mara nya mo te ko boto ko bay aka famille mon me irishi la de mais Bachar yere certitude temulo parce que Bachar be afraka avion no binen ka bokon nte kuma wala mais nga kuma be minka les meilleurs combattants de l'armée syrienne on irishi de quelqu'un ñofe donc irishi connaît les meilleurs combattants les meilleurs soldats de Bachar 3 mois nous avons Bachar Wele, nous avons Bachar Wele kafum amansi gala de 6 mois Syrie appelle que Bachar parce que nous tobi ga rochi marfa beli la côté ta Syrie kan le claro nani di bon au claro nani turku buga intérêt défend américain buga intérêt défend il souffre ga intérêt fene ali Iran intérêt défend bon Hezbollah nation abada Hezbollah ni Iran nation abada ka fakabe nous to basi parce que nous kera américain mo be Syrie la ka Iran attaquer Bachar ga mangan juboro la 2011 quand l'Amérique voulait s'attaquer à l'Iran Amérique me fait ka ni Syrie di Syrie ma son o de manga wule fait c'est ça bon Amérique ba don na ma Syrie contrôle ta ka Syrie nyami atira Iran na so Iran refene bodo parce que Iran refene ba Israël fene bunti donc ni je nyami to de bon islamiste ou de plaka faranyo ngatu ka benkel na Qur'an ka kla kata e se ba kalama kata inyeshi Amérique ma parce que Amérique be mi don ni je nyami je plaka je kelena o de Hitler so parce que ko Amérique puissance ni je le tissere ah ado kana douter abaw sigaba je tous les autres on a attendu faire que ça be ni Amérique dema parce que ni islamiste nous te Israël tuer faut que on ta tuer non Israël tuer bon Amérique nous na son Israël ka attaquer les wa no kera avec l'aide maintenant des Russes et consorts là bebna faranyo ki ne Amérique Amérique erreur ba de Kenny mo te conflit d'aller parce que Amérique dou fait ci abé conflit là Libye al-San Libye yerekeradi Libye tira kuminga mana fatala Irak yerekeradi donc Syrie fene na ketene Syrie na ke bebi ka parta pétrole bi Europe na dobi Johnny Euro donc chaque zone importante il va puissance de occuper Turquie va tata il va tata il y a fama bala Amérique on tata donc benika marfa benika euro ya ko Libye betum bon no de kera islamiste nous mina autour de la ka c'est ça bon je vais Europe na san islamiste be ni Amérique de parce que Amérique tient da dîner ka mo ma dak donc ni solution mo bari aya sib do da fo iten ah et mais vous pourrez jode de en ma on le ma fo san ko il joue de ba encore il joue ko na base tiens il joue à base contre Malaya. On mais il joue à base be Syrie. Donc nous croyons que l'armée mali de ba kele carré. Nous croyons il suffit à miner faire amaka miner dans nous ama. Certes ça c'est vrai, il suffit c'est notre partenaire, mais quelle est armée de taille. Ni modo yiraw. Parce que moi on a base TV et à base be Europe na obina. À base TV e bel Europe récupérer kata. OK Boubou, mais moi tu m'as la question me fait poser bi o de ka foko ni terroriste ni rebelle diabolo. Pour nous yera dama be ala ko na la ke sababu ko ga jihadisme yera ke ko na Sahel ko na la tukuni. Yera bi sika mo foko la. Non, ou ko mo be sigoro doro la. Terroriste jihadisme ko mo be sigoro kelen na donc ou Syrie sur ça. Bebe ta san ka beta julani deme. Maintenant julani deme to bu to la Israël attaquer. Parce que Hezbollah be nyonda. Non, les Kurdes là, Kurdes bi mo ko ga nyon fam contre les Américains. Parce que bebe la do Amérique de conflit be ko fait. Tu sais que bébé, tout le monde est en train de comprendre que non, n'est pas jamais problème américain. Donc bébé Fragnon on est contre les États-Unis. Où est là? Ou Amérique est pas beaucoup de moments ici. Parce que Amérique veut que bien que mangana, allez, mais on fait 1945 à 1945. Amérique nous 1945. Quand conflit chrétien qu'on a, allez le conflit financier. Maintenant, on veut qu'elle allez avancer. Bon, Dieu ben ne femme c'est ça. Arrêtez qu'elle. Bon, ni zin, islamisme veut qu'elle ne chiale. Parce que Wadam ni Israël ka so ka kunita boni Syrie ko bani ni Syrie te lafiya wa population me kala ni san ko ko Bachar ka signana bon Bachar tena armée bla franyo ngon ka klaka ifra ili shuga tun ka klaki ijo ajoro kuma kala da bon kam parce que l'américain doni fi faut qu'il s'était lafiya faut qu'il s'était lafiya bon ko ni na ma fo ama bane abeta politician ba fala lambe jinga kunche no ye anya ka ka do fra patajuka aka jom chama bla pour que vidéo se stabilité comme là Boumabel Diawara en cas premier ministre no ye général de division Abdoulaye Maïga allait politicien wele odongo kataka nyoko yela ma tema mbala kay ngal ke yala ma élection akum wolé ndo wa be élection mena ke 2025 kon na wa il akna jime aka kenen yela kon la bu ay politicien wi anku famana poli depuis 13 ans dans la mouye wuli ele kenen kan ay ma bla ka foko fem ko ne élection ko ni anku yashino koma bu bi se kam fula bon Ablaye Maïga bɛ min kɛ ni ne fɔra Assimi kun mago bɛ ne la quoi ka mɔgɔw wele an n'u ma sɔn ka fɔta ma k'u fara ɲɔgɔn kan n t'o tɛ sɔn non politiciens na kun tɛ dɔwɛrɛ o n bɛ mun sɔrɔ i bɛ n bila min élection ko tɛ non élection ko tɛ u si se ka taa élection na o parti tɛ nin na mun kelen bɛ se ka taa élection na dɔw bɔra ko ka élection o bɛɛ kuma de ye o i bɛ élection date bɔ san u pɛrɛn tɛ ka taa
Nous avons fait campagne d'Inangroa. Vous avez campagne de Massina. Nous avons fait la campagne de quartier. Donc, avec Magabu Franyonga, et donc Kelentini, et donc Flas, Savana, Ibou Nalesa, ou Franyonga, ça fait quoi? Nous, Nana, ou Bouta de Nini, Ibn Moudouma, ni Masaka Fendouma, ou Bikele. Parce que on a compté d'oré 600, gouvernement connaît si le gouvernement Bana, mais maintenant, des postes nous, et paye à Mounoubé, à même Moussoro. Nous, à sur la soute, comment on fait là? Ou bien d'une carrière qu'on a sans Kapoko, Kourango Gela, Bek, Chico Gela, Bek, Letera Djigin, sans finendo. Donc, ou bien peut-être Benin à Franyonga. Faut que Dieu nous élection pour la couille, même Moussoro. Parce que on a été en flanc, ça va gagner ma fin d'où, ma fin fouillé. Non, oui, c'est fini. Bébé qui manque à la dire, est-ce qu'il y a des magatins blarola? Est-ce qu'il y a des magatins blarola? Tout donc, quand ils deviennent impatients, ils vont reprendre la rue. Ou d'abord, ils ne prennent pas la salle. Bon, il y a où ballot là? On va voir que ça c'est qui veut faire la liberté d'expression. Est-ce qu'il y a un macan ou pas de rôle là? Basiki, il y a nous blarola ramène Basiki. Nous, ministre là, on a un Basiki. Amoro Beni, ministre Coron, ni Deder Coron, on a un Basiki. Vous savez Basiki du même balai. Au Théo, transition est à Baraï. Ou bien vous le tournez à Ninédou. Donc les gens pensent que mieux au Théo. Moi, ça fait mon degré politique est dans la rodola, ou des politiques mal là. Faut des cabans. Nous, des mabans, on sait qu'à fouiller. Et qu'est-ce que l'élection peut changer? Ne peut faire avec un Djabi. Ne peut pas faire l'élection sera bonne fallait Mali. On a un partenaire quoi derrière. Nous, on doit avoir un partenaire. On a une ONINA, Nations Unies comment on fait ministre. Élection c'est un mouné Mali qu'on bi. Mon quel pays? Élection c'est un mouné Mali qu'on bi. Ni pas été. Parce que beaucoup de élections là pour dégager maintenant les lois fondamentales la liberté d'expression et consort là. Parce que la liberté d'expression c'est là ou bien là gauche qui mangoyadi. Mali qu'on a dit moment que liberté d'expression a fatir na dalwe a baye qui la gauche qui mangoya. Et Dieu me sait qui John tout dit. Dougumier avec un rôle libéré avec un succès avec un avion ça. Et bah faut me quoi avion ça t'es fouillé. Quoi courant di mo. Antami mɔgɔ min k'ale mɔgɔ tɛ ale mɔgɔ tɛ sécurité la mɔgɔ bɛ courant de la parce que courant tali se b'ale mais dɔw bɛ hali n'i ye courant di Mali bɛɛ ma compteur tali se tɛ dɔw ye olu tɛ maliyɛn ils n'ont pas droit à la sécurité ils n'ont pas droit d'aller à l'école ils n'ont pas droit maintenant au développement n'a bɛ mun nɔfɛ le droit fondamental ka maliyɛn bɛɛ dɛmɛ ka dɔ sɔrɔ ne bolo Assimi ka laɲini o dɔrɔn de Assimi ka laɲini tɛ dɔrɔn foyi Assimi ka min kɛ ni élection préparation ka jamana sumaya ka jamana sécuriser ni jamana sécuriser la jɔn bɛ campagne kɛ politicien tɛ c'est pas Assimi. Donc, nous pouvons faire des ou bien faire la main. Délai de baboulo, 1 mois, 2 mois. N'a ma m'gobla là si il n'a ma carte redistribuée. Comme m'gobla comme m'gobla poste de l'obé boka kele. Il va compter câble. Ou le lité siga faut ni ko bané. OK. Mais pour voilà, ningal dobé non. Anya ka fo dialogue là da yu do ko kera pour que ça parti pour tout ko nombre diminuer doni. Oh, est-ce que réforme manque à parti ko là parce que anya ka fo parti politique chaman be non o luté barala. Ni dun tɛ baara la ni de ka baara sira ye i bɛ wuli i b'o ɲɛɲini ni ne baara ye o an bɛɛ tun bɛ nin de kɛ est-ce que a man ka jamana ka fɛn dɔ an bɛɛ tun bɛ nin kuma lajɛ jamana ka réforme dɔ kɛ ni maa ma ti baara la ou bien ti fɛnɛ parti ka na d'i ma parti politique kelen kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka kɛ ministre ye parti politique dɔw président bɛ olu kɛra ministre ye siɲɛ 7 o parti bɛ Mali kɔnɔ o kɛra ministre a tɛ tile o kɛra ministre ye e se b'a kalama i bɛ ka tile o kɛra ministre ye transition jɔn ka transition o kɛra ministre o kɔnɔ a dɔw kɛra ministre ye siɲɛ 2 a dɔw kɛra ministre ye 7 fois a tɛ ka mandat ni sanjɛ dɔw kɛra ministre mɔgɔ si tɛ parti kɔnɔ ale kelen tɛ o ye parti politique de ye ninnu tɛ démocratie dɔn dictature min ka parti kɔnɔ tɛ yɔrɔ si a ye politicien dɔw yira n na min tɛ téléphone ci ka candidat choisi non parti militant de candidat choisi dɛ parti président bɛ candidat choisi ne Boumabel de y'a fɔ dɔ kan sɔsɔ a la k'a fɔ bon ne de ye parti président ye n ka mɔgɔ n den terikɛ ye nin ye n yɛrɛ terikɛ ye nin ye mais o ɲɔgɔn dictature bɛ yan. La conférence des sections n'est même pas souveraine parti dɔw kɔnɔ c'est le président du parti et ses amis parti yɛrɛ la kuma dɔ la président yɛrɛ terikɛ ye candidat ye député sigi ni maire sigi la parti mɔgɔw kulo bɛ ne la o dɔw kɛra maire ye o tɛ foyi dɔn parti la parce que o ye président terikɛ ye dɔw b'u yɛrɛ faga parti kɔnɔ ninnu tɛ démocratie yɛrɛ dɔn ninnu ye dictateurs de ye ne bɛ fɛ ka aw ɲininka o n'a ko ko démocratie kan ka daminɛ parti yɛrɛ kɔnɔna la dɔw y'u ka parti président san 40 bi ka den wolo ka mɔden sɔrɔ o fana ka fu fa fu sɔrɔ bi npogotigi san 40 mɔden b'o bolo awɔ dɔw a ye t'u nɔfɛ u b'a fɔ ko ils sont pas démocrates ninnu ye dictateurs de ye a bɛ k'a fɔ ko ka wayi a ye politiciens bila ka bɔ kaso la c'est très bien c'est une très bonne idée mais régime foyi ma tɛmɛ min bɛ mɔgɔ datugu o régime tɛ yen a ye t'u ɲininka u bɛ ka kuma bi de k'u bɛ kuma ko caman kan cɛ ni min sigira bɛɛ bɛ datugu de
Donc, comment il faut, c'est pas ça, c'est pas vérifié. Nous, on a parti qu'on a été coulé qui n'est pas takada. Attends, où est Béguin, quand on parti qu'on a. Oui, mais comment va nous faire? Mais donc, on a un sosodron. Nous sommes partis là-haut, nous sommes sénégalais. Moi, je sais comment ça se passe. La conférence des sections, elle n'a jamais été souveraine. Quand on a parti de un candidat choisi, il n'a pas fouillé à la Mali. Parti président de l'ISIG, le bureau politique national parti, ou le Boussi, et réfléchir à une dame là. Moi, dans la parti, il y a un candidat. Ah ouais, parti, il y a un candidat qui a un candidat. On dirait que Warti Chamba est député numéro. Non, il est député et face au Warta, tu as besoin de l'immunité parlementaire. Au Warti, il y a un député. Au Mouro Djouli, Kebiko, il va partir de là qu'à Wardi, tu payes 30-40 millions, tu es député. Un débat politique. C'est ça la politique. On est politique. Quand tu penses que c'est ça l'élection, Mouro doit connaître parti candidat, on t'a donné. Parti bas, donc le bénin, donc il doit se retrouver en bas, tu gagnes ici, beaucoup d'âme. Quand Mouro boit commune, voilà, quand Mouro boit commune 6, et commune 1, quand il y a commune 6 candidats. Malida, à titre fouille donc commune 6 là. Tu as voulu les révélations? Eh, moi, c'est ok. Il y a une démocratie, une élection. Out élection référendum, out élection tableau. Parti mi, tout là, Mali partout là, tous les partis qui sont créés en 1992, 91, 94, à part la demande, président même Falena, faut le président Sarah. Allah Kaginou là, faut le parti président Sarah, c'est le président à vie parti Odi, faut le président Sarah. Ah, et nous sommes ok. Abla, John, il y a la John. Subhanallah, Moussa Marade, il y a la Dungodo. Jawara bien tindi, oui. Jawara bien tindi, parce qu'il n'a aucune ambition politique. Parti FMB, Moussa Marade, il y a la il y a la mafoné. Il y a la mafoné. Il y a la mafoné. Ah non, un dossier, non. Le fonctionnement des partis politiques au Mali, le parti est créé, le parti n'est jamais créé pour ses militants. Le parti, vraiment, Mali, qu'on a parti de détail. Le parti est de alors que le parti politique, les chefs des partis politiques, le parti est de matadi. Mais on est mon beau d'état. Nous, on a besoin d'auto, téléphone, ou non fait. Aba chic, téléphone, ou non fait. Au lieu de ministre, nous, grand ministre, ou bien, parti jeunesse président, chargé de mission, comme on a gagné, comme on va se makala, ou bien, dans la doma sous qu'on a là, à ce couvert, tel que chargé de mission. Ou tel que, alors que parti de chargé de mission. Billahi ou tel que chargé de mission, ni poste politique. Ni politique. Ah, vous voulez que m'a bien chargé de mission ici, dama, mi a din tel que mi a mousso doit chargé de mission. Mais parti de quelle couille. Nous, la démocratie, il faut jouer. En tête à l'élection, et à ce moment-là, on a l'élection. On fait l'élection d'Odi. On fait l'élection en tête à bi, en tête à sini. Forum du même. En te forum kala, en te fouille kala. En te jamana soumayadi. Parce que nous flânons. Ils veulent que l'élection qu'on veut faire que ministère ou le ministère d'un banana avec le gouvernement sigira. Donc nous devons directeur au-delà. Fona keroui. Bon nous et flânons ça va que ni nyama sur le ils vont redescendre dans la rue. Ouais, bonjour maintenant au boulevard de l'indépendance. Ni un mandam nele. Nous ils sont pas démocrates. Et démocratie dans un parti représente. On doit faire la promotion, promouvoir la démocratie dans le parti même, au sein même du parti. Et c'est ça qu'il faut présentement, et transition, et le parti reconnaît, mandaté là, tu es président du parti à vie. Ah, vous l'avez pas connu aussi. Ah, vous ne me comment? N'y a pas de monsieur français là de. Mais je moi c'est la mafia. Il n'est pas démocrate.